sen bɛn Ala ma, i ka kow di Ala ma, i ka sinsin Ala kan. Ayi fi jami umurika wa balligh risalata rabbika, i ka kow bɛɛ la, i sen bɛn Ala ma, i ka kow sinsin Ala kan, i ka kow bɛɛ la. Ayiwa, i ka i tigi Ala ka cidenya lase, i ka kow di Ala ma, i ka kow bɛɛ la, i ka ko bɛɛ sinsin Ala de kan, i k'i tigi Ala, ayiwa, i k'a ka cidenya lase. Donc ciden kelen tɛ nin ye, nin y'a yɛrɛ hadamaden kelen kelen. Al ulama warasatul anbiya, dɔnnikɛbagaw, olu fana de ye nabi ɲumanw tiɲɛtabaga ye. Dawakɛla kelen kelen, mɔgɔ o mɔgɔ ko i bɛ ɲamarali kɛ ni ɲuman de, ka balili kɛ ka bɔ juguman de ma, fo i k'i ka ko sɛnbɛ Ala ma. Ala ta ye min ye k'a fɔ, ciden ta ye min ye k'a fɔ, hadamadenw ka fɔlen an'u ka fɔta an'u bɛ min k'i la, kana sɛgɛ fili o la. O kana e sɛgɛ ka bɔ i ta kɛ. Ala ko ciden ma: innaka ala li haqqil mubin. A ko e, i bɛ tiɲɛ de kan, ko tiɲɛ min bangalen don. K'a fɔ tiɲɛtigi tɛ lajarabi, o tɛ. K'a fɔ fɛn tɛ fɔ tiɲɛtigi ye, o tɛ. K'a fɔ tiɲɛtigi tɛ tɔɔrɔ, o tɛ. K'a fɔ tiɲɛtigi tɛ dɔgɔya, o tɛ. Cidenw dɔgɔyara, nkalonw dar'u la, u ko cidenw ye nkalontigɛlaw de, u ko fatɔw de, u ko dɔnkilidannaw de don, u ko dabalikɛlaw de don, u ko mɔgɔ dabalilenw de don. Nin bɛɛ fɔra cidenw ye. U ko mɔgɔ faralaw de don, sinji faralaw de don. Nin bɛɛ fɔra ciden ye. K'a fɔ n bɛ tiɲɛ kan, n tɛ lajarabi, o tɛ koyi. Tiɲɛtigi yɛrɛ de bɛ lajarabi. Fɛn bɛ fɔ e yɛrɛ de, e yɛrɛ de bɛ tɔɔrɔ. Ala ko ciden ma: i bɛ tiɲɛ de kan min bangalen don. Ciden tun bɛ tiɲɛ bangalen de kan, mais a ye tɔɔrɔ sugu bɛɛ ye Maka kafiriw bolo, yahudiyaw bolo, janfan sugu bɛɛ, janfan sugu bɛɛ tigɛra a kama, k'a sɔrɔ a bɛ tiɲɛ de kan, tiɲɛ min bangalen don. O de y'a to Ala ko: innaka la li haqqil mubin, ay anta la li haqqil mubin. Ala ko: Muhamadu, e bɛ tiɲɛ de kan, tiɲɛ min bangalen don. Wa in khalafaka man khalafaka, hari ni mɔgɔ min y'i sɔsɔ na, hari sɔsɔlibaga min y'i sɔsɔ, mimman kutibati alayhi sakawatu, mɔgɔ minnu ni Ala ye kunnangoya sabu kan, olu y'u i sɔsɔ cogo sugu, wa haqqati alayhim kalimatu rabbika, mɔgɔ, hari mɔgɔ minnu n'u ka i tigɛ Ala ka kuma sɛbɛn'u kan, annahum la yuminuna walau ja'atuhum kullu ayati, ko u tɛ limaniya nunu taamasiyɛn taamasiyɛn ninnu ma, hari nunu o tigilamɔgɔw y'u sɔsɔ cogo cogo, e bɛ tiɲɛ de kan, e bɛ tiɲɛ bangalen de kan. I ka n'i ka tiɲɛ bangalen bila fana dɛ, sabata ka de. Donc dawakɛla bɛɛ bɛ nin cogo la, ɲamarikɛla bɛɛ bɛ nin cogo la, balikɛla bɛɛ bɛ nin cogo la. Bunkasiri ko mɔgɔ si tɛ se ka kɛ ɲamarikɛla ni balikɛla ko i tɛ tɔɔrɔ, o tɛ dɛ. I bɛ tɔɔrɔ de. Ayiwa, hadamadenw ka da fana an'u ka kuma, kana sɛgɛ fili la dɛ. Fudeli bunu yari ko depuis ale ye hadamadenw dɔ dɔrɔn, ko ale lafiyara. Ko depuis ale ye hadamadenw dɔn, ko ale lafiyara. Ko hadamaden si ka tanuni tɛ se ka ale mina, hadamaden si tɛ fana ka lagosili tɛ se ka ale mina ka foyi kɛ ale la. Ko parce que ale b'a dɔn hadamadenw bɛ yɛlɛma yɛlɛma de. Bi dɔ bɛ se k'i kanu, sini a bɛ k'i jugu bile. Bi dɔ y'i jugu bile, sini a bɛ se k'u kana. Ko hadamadenw b'o cogo de la. Ko depuis ale kɔni y'u dɔn, ko ale lafiyara. Ko parce que ale mako t'u ka tanuli la, a mako t'u ka lagosili la. Min bɛ hadamaden kan, e kɛ e ni Ala cɛ bɛɛ dɔrɔn, a banna, o de bɛ e kan. I ni Ala cɛ bɛɛ, o de bɛ e kan. Ni hadamadenw tanuni ma jamune wa, ayi, kana wuli o nɔfɛ, o tɛ foyi ye, foyi danfɛnw de don, o tɛ foyi ye. Bi i bɛ se ka mɔgɔ dɔ tanu k'i ma jamu, sini a bɛ se k'i lagosi.